Ina fɔ sanga ani waati an nisɔndiyalen don ko kuraw kun bɛ ɲɔgɔn na ni kɛnɛ sanfɛ an b'a hakili jigi ka fɔ an bɛ don kibaru kɛnɛ de kan o hukumu kɔnɔ an b'a ladɔniya k'a fɔ décembre kalo tile 10 kɔnɔna la fɛn min ye bagan kɛmɛ ani kɔ ye olu suɲɛna an sɔngo mara la kibaruya minnu lasera ma o ko la olu y'a yira k'a fɔ alamisa tɛmɛni n'o kɛra ni décembre kalo tile 10 ye an sɔngo kɛrɛnkɛrɛnnenya la dugu dɔ la n'o wele ko tɛnkom ni binganikɛla 4 de kɔni donna yen nɔ ko marifa de kun bɛ binganikɛla ninnu bolo o sababu la k'u ye duguladenw bolofɛn nafaman bɛɛ lajɛlen minnu la ka sɔrɔ ka bagan kɛmɛ ani kɔ suɲɛ n'o yɛrɛ fanba kɔni kun ye misiw de ye tɛnkom ni duguladenw ka fɔ la ko ni walejugu in kɛlen k'olu sɔrɔ olu ye wele bila an ka finitigilakaw ma walasa u bɛ se ka sɛgɛsɛgɛliw boloda cogo min na ko nka k'a ta o wagati fan filɛ nin yɔrɔ min na i ko bi olu ma finitigilaka ye yen ko wa sɛgɛsɛgɛliw tɛ ka kɛ fana walasa ka se ka nin kojugukɛla ninnu minɛ o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen nɔ an b'aw ladɔniya k'a fɔ bi décembre kalo tile 14 fɛn min ye UNTM mɔgɔw ye olu taara tile 5 baarabila la an ye ni kunnafoni lasɔrɔ UNTM mɔgɔw ka sɛbɛn dɔ sababu la o sɛbɛn n'u y'o bila décembre kalo tile 11 o kɔnɔna la sa u y'a yira k'a fɔ k'a ta bi décembre kalo tile 14 na fo ka taa bila décembre kalo tile 18 na k'olu kɔni bɛna taa baarabila la u ka nin baarabila in n'a kan ka bɛn tile 5 ma ko kun wɛrɛ fosi t'a la wagati tɛmɛnenw na u kun ye laɲini minnu kɛ an ka jamana ɲɛmɔgɔw fɛ k'olu kɔni ma sabati o kama sa k'u bɛ nin baarabila in kɛ walasa ka se k'u jagoya o laɲini ninnu bɛ se ka sabati cogo min na hakililajigila an b'a yɛrɛ la k'a fɔ UNTM ye Mali baarakɛlaw ka lafasali tɔnba dɔ de ye wa u ye baarabila laban min kɛ o kɛra sababu ye ka tiɲɛniba don jamana kun ani jamanadenw yɛrɛ kun sabula a yirala k'a fɔ cakɛda caman bɛ nin tɔn in na n'o ye douaniers dɔgɔtɔrɔsow bankiw ani yɔrɔ wɛrɛ camanw o kama jateminɛlikɛbaga caman y'a yira k'a fɔ an bɛ wagati min na ko sisan Mali mago tɛ UNTM mɔgɔw ka grève la o hukumu kɔnɔna la sa k'u b'a ɲini camancɛ fanga mɔgɔw fɛ u ka kumaɲɔgɔnya kɛ ni mɔgɔ ninnu ye walasa u bɛ se ka bɛn fɔ la cogo min na sabula ko Mali ka hɛrɛ b'o de la kunnafoni hukumu kɔnɔna la hali bi an b'a ladɔniya k'a fɔ kunun décembre kalo tile 13 kɔnɔna la fɛn min EDM mɔgɔw ye olu ye yafadeli sɛbɛn bila an ye kunnafoni min lasɔrɔ ko la olu y'a yira k'a fɔ kunun décembre kalo tile 13 kɔnɔna la fɛn min ye EDM mɔgɔw ye n'o ye énergie du Mali ye olu ye sɛbɛn dɔ bila u ka o sɛbɛn kɔnɔ u tun bɛ ka yafadeli k'u ka clients fɛ u y'a yira k'a fɔ décembre kalo tile 12 kɔnɔna la fɛn min olu ka baarakɛminɛ dɔw ye n'o bɛ balenge tasuma kɔni wulila olu la tasuma wulilen minɛ nin na k'olu ka baarakɛlaw wulila k'u jɔ walasa ka se ka dankari kɛ tasuma in na joona a kana tiɲɛniba don u kun nka o bɛɛ n'a ta o ta ko minɛ dɔw jenina n'o sababu la sa a yirala k'a fɔ dɔgɔkun filacɛ tɛmɛnen Bamakɔ kin fɔlɔ filanan sabanan ani kin wɔɔrɔnan yɔrɔ dɔw la ko kurantigɛtigɛ kun cayalen don yen nɔ EDM mɔgɔw ka fɔ la hali bi k'u bɛ yafadeli k'u ka client bɛɛ lajɛlen fɛ ko wa u b'a yir'u la k'a fɔ an bɛ wagati min na ko sisan u ka cɛdenw kɔni wulilen don k'u jɔ walasa ka se ka fɛɛrɛ sɔrɔ nin ko in na teliya la cogo min na faamuyaliko ɲuman u bɛ kunnafoni sanfɛ kunnafoni kuncɛ la an b'a ladɔniya k'a fɔ kunun décembre kalo tile 13 fɛn min ye mɔgɔ 93 ye coronavirus bana yer'olu la Mali la sanga ani waati walasa k'an ladɔniya coronavirus ko tagabolo la an ka jamana kɔnɔna la an ka jamana minisiriso min sigilen don kɛnɛya sabatili kama u bɛ sɛbɛn dɔ bila o hukumu kɔnɔna la kunun décembre kalo tile 13 u y'an ladɔniya k'a fɔ fɛn min ye mɔgɔ 93 ye coronavirus bana yer'olu la mɔgɔ 25 k'olu kɛnɛyara wa ko mɔgɔ 5 olu ni tora bana in na bana in yɛrɛ mɔgɔ minnu na kunun k'olu sigiyɔrɔ bɛnnen don Kayi Kulikoro ale ni Bamako ma ka taa coronavirus donni an ka jamana kɔnɔ fo ka taa bila kunun na décembre kalo tile 13 k'a yɛrɛ mɔgɔ minnu na o bɛnnen don mɔgɔ 50,814 ma olu la ko fɛn min mɔgɔ 194 ye olu tanyara wa ko mɔgɔ 3,591 olu kɛnɛyalen don nin wagati in na o kama an ka jamana minisiriso min sigilen don kɛnɛya sabatili kama u y'a yira k'a fɔ maliyɛn kelen kelenna bɛɛ lajɛlen kan k'i jija saniya walew matarafali fɛ ani yɛrɛ janto sabula ko n'o wale ninnu dɔrɔn de an bɛ se ka an yɛrɛ ani an somɔgɔ bɛɛ lajɛlen kɔni kisi coronavirus bana ma faamuyaliko ɲuman ko bɛ kunnafoni sanfɛ an balimaw an sera ka kunnafoni minnu fara ɲɔgɔn kan ka kɛ ni bi ye tɛnɛ don décembre kalo tile 14 o de kun ye nin ye ni Ala ma baasi wɛrɛ kɛ aw ni ne an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ni kɛnɛ kelen kan diɲɛ wagati wɛrɛ aw ni ce a ka kulomajɔ la Ala ka dɔgɔkun wɛrɛ d'an ma